An ka foli bɛ an filɛbaga bɛɛ ni wagati in na. Bi Maliactu don kibaru bɛna lasaw ma balimamuso Umu Traoré ale ni a balimakɛ Aliyu Hase de fɛ. Umu Traoré kibaruya jumɛn de bɛ bi k'a lase an filɛbagaw ma? An balimaw ani ɲankuma bi kibaruya b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunun tɛnɛn don marisi kalo tile 11 yujuratɔw kɔni de caman bɔla ni ka taa primature da la ni o ye premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ye ni ka taa u daga yen nɔ walasa k'u ka hakɛw ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ. Ko ni y'a ta k'a lajɛ a bɛ san damadɔ bɔ olu kɔni yujuratɔ olu ka baarako gɛlɛyalen don kosɛbɛ sabula jamana kun kɛlen don ka layidu ta olu ye fonction publique concours la ni o ye jamana ka baarakɛlaw tali ye a kun kɛlen don ka hakɛ dɔ di olu ma nka olu ɲɛ b'a la o mɔgɔ hakɛw kɔni tɛ ka taa olu la tuguni o ko sababuya la ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bɔra ka taa u ka dusuma kasa de yira u y'u to o ko de senfɛ yen nɔ finitigiw kɔni nana don u la walasa k'u gɛnsɛn o ko kɔni kuncɛ cogo ma ɲɛ sabula a labanna ni gazi file ni mɔgɔ kofɔlen ninnu kan mɔgɔ caman kɔni jokina a la ni yujuratɔ ninnu kɔni ka kuma la nin ko in kɔni ni finitigiw y'a ta ka ɲɛsin olu ma o kɛla jigilamisɛyaba ye olu fɛ sabula olu kuma seginna ye ko olu n'u ka kow cogoya mɔgɔ bɛna se k'a fɔ ko i bɛ dankari kɛ olu la. O tɛmɛnen ka bɔ yen an b'a yira la k'a fɔ ko hôpital Gabriel Touré ni o ye dɔgɔtɔrɔsoba ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako la yan nɔ ayiwa yen baarakɛlaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛna baarabila dɔ kɔni daminɛ an ka jamana kɔnɔ marisi kalo tile 27 ayiwa an b'a yira la k'a fɔ ko nin baarakɛlaw ka hakɛɲini jɛkulu min bɛ yen ale kɔni ye sɛbɛn dɔ kɔni jira an ka jamana ɲɛmaaw la min kɔni dir'u ma ayiwa marisi kalo tile 11 ni o tun ye kunun yɛrɛ ye ayiwa u y'a yira k'a fɔ kɔni ko laɲini dɔw bɛ olu bolo ni olu kɔni ma sabati olu bɛna taa nin baarabila in na ni o bɛna kɛ tile 2 baarabila ye ayiwa hakɛɲini jɛkulu ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini kɔni ye 13 ye ayiwa ko o 13 ninnu kɔni bɛ se ka bila kuluba 3 la ayiwa ko kuluba fɔlɔ yɛrɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu tun ye bɛnkan dɔw sɔrɔ u ni jamana ɲɛmaaw ni ayiwa baarakɛyɔrɔ in yɛrɛ ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko olu kɔni tɛ ka bila ba la olu b'a ɲini jamana ɲɛmaaw ni ayiwa baarakɛyɔrɔ ɲɛmaaw in fɛ ayiwa ko u ka o kɔni bila ba la ayiwa ko n'o bɔra yen a kulu filanan ayiwa k'olu kɔni bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka baara taabolo la ayiwa ko ni y'a ta k'a lajɛ ko dɔgɔtɔrɔso in yɛrɛ filɛ nin a ko si tɛ ka kɛ i n'a fɔ ayiwa sariya kɔni a fɔ cogoya min na ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ɲɛmaaw kɔni tɛ ka baara kɛ jɛlenya kan ayiwa ko n'i ye dɔgɔtɔrɔso yɛrɛ lajɛ kɛnɛya kɔni o tɛ o kɔnɔna na ani gɛlɛya wɛrɛw ni minnu talen bɛ ka ɲɛsin dɔgɔtɔrɔso baarakɛlaw yɛrɛ ma ayiwa kulu sabanan ni o ye kulu laban ye u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini minnu bɛ o kɔnɔ k'olu kɔni bɛ tali kɛ maa minnu yɛrɛ bɛ na dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔna na u yɛrɛ ye jateminɛ kɛ ko gɛlɛya min filɛ nin olu kan o kɔni kɛra sababu ye maa o maa kɔni ni e de kɔni banana walima ni i somɔgɔ dɔ de kɔni banana ayiwa n'a nana ayiwa Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso la kɔni gɛlɛya sugu bɛɛ talen bɛ ka ɲɛsin a ma ko k'a da kan olu kɔni tɛna se ka baaraw kɛ ɲɛma cogo min na minnu yɛrɛ bananen don olu kɔni bɛ se ka furakɛ u kan ka furakɛ cogoya min na ayiwa o la u y'a yira k'a fɔ kɔni ko olu ka laɲini 13 ninnu bɛɛ kɔni n'olu ma bila ba la jani ayiwa nin kalo in tile 27 cɛ olu kɔni bɛna tile 2 baarabila kɛ ayiwa ko baarabila in kɔni bɛna kɛ ayiwa kangada baarabila de ko ka da kan n'o fana bɔra yen olu bɛ tila ka na fɛɛrɛ minnu tigɛ u bɛ tila k'o fana yira jama la. O tɛmɛnlen kɔ ka bɔ yen nɔ nin dɔgɔ furancɛ in na ka na bila kunun tɛnɛn don marisi kalo tile 11 premier ministre ale kɔni tun bɛ tagamala jamana cɛmancɛ bolow fɛ kunun kɔni a sera tawudeni ni o ye an ka région kura dɔ ye ni ka taa yenkaw kɔni kuma ɲɔgɔnya ni dugudenw kɔni bɔra kosɛbɛ ka premier ministre kunbɛn walasa u bɛ se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni duguden ninnu kɔni kun ka laɲini kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa cogoya min na lakana o bɛ se ka sabati olu fɛ yen nɔ kɛnɛya bɛ se ka sabati ale ni denmisɛnninw ka kalanko fɛnɛ u kɔni ye ninnu de laɲini kɛ ka se premier ministre ma premier ministre kɔni fana ye layidu ta u ye k'a fɔ ko tawudeni kɔnɔna la ko u bɛna dugu dɔ de dilan mun tɔgɔ région militaire ni o kɔni finitigiw bɛna caya ni a dugulamɔgɔ tɔw ye walasa yɔrɔ bɛ lakana kosɛbɛ premier ministre tilala k'a fɔ u ɲɛna ko wa fɛnɛ ko telefɔni kɔni bɛna segin ka na u ka yɔrɔw la premier ministre tilala ka da u tulo kan fɛnɛ ko siraba kɔni bɛna dilan ni ka bɔ tawudeni ka bila Tɔnbɔkutu la ni layidu ninnu kɔni de taara u ni ɲɔgɔn cɛ.
o tɛmɛnen wa bɔ an bɛ to an ka jamana kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Akabar ni ale bɛ Menaka mara la an b'a yira la k'a fɔ ko yen dimanche don ni o ye karidon tɛmɛnen mars kalo tile 10 min ye Faransi ka kɛlɛbolo min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni a bɛ fɔ o ma ko Barkhane olu ka kɛlɛkɛden 2 kɔni joginna kosɛbɛ walejugu dɔ kɔni senfɛ a yira la k'a fɔ ko Faransi ka kɛlɛbolo maaw kɔni tun bɛ ka taa nin yɔrɔ kɔfɛlen in na ka se ka lakana baara dɔw de kɔni kɛ ko de kɔni senfɛ u selen Akabar u kɔni y'a ye k'a fɔ ko olu minnu jɔ dɔɔni ka se ka u sɛgɛnnafiɲɛ bɔ ko de kɔni senfɛ walejugu tabaw dɔw kɔni ye walejugu ta ka ɲɛsin u ma yira la k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye mobili dɔ ye ni maa kelen tun b'o kɔnɔ k'o fa mugujugu la ni a bɛ fɔ o ma ko bɔnbu ko kɔni ɲɛsin Faransi ka kɛlɛbolo olu tun bɛ fan min fɛ a tun bɛ fɛ ka taa se u ma ka sɔrɔ ka mugujugu in ci nka an b'a yira la k'a fɔ ko Faransi kɛlɛbolo kɔni bɔra kalama k'a fɔ ko nin bɛ nin ɲɛsin u ma waati min na u ye kisɛ kɔni wuli a la o kɛra sababu ye a kɔni sera ka ci ka sɔrɔ a ma se u ma kɔni u ma dan nin dɔrɔn ma walejugu tabaw tilala ka bɔ fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ u tun bɛ moto la k'a fɔ k'u b'u ɲɛsin Faransi ka kɛlɛbolo minnu tun bɛ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na a yira la k'a fɔ ko fɛnɛ senfɛ muguci kɔni bɔr'o la nka an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko maa ma sa nka min yɛrɛ Faransi ka kɛlɛbolo maa 2 ye olu kɔni joginna o ko in senfɛ o de kɔni kɛra sababu ye Faransi ka kɛlɛbolo u ka pankuru minnu bɛ yen u kɔni y'olu wele olu nana miniti 10 ɲɔgɔnna o kɔfɛ walasa ka se ka u ka maa minnu bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ k'u bɔ o kɔnɔ nka n'a ta o ta kɔni a yira la k'a fɔ ko walejugu tabaw kɔni sera ka boli u ma se ka sɔrɔ tuguni ka maa minɛ o la n'a bɔra maa kelen min yɛrɛ tun bɛ mobili min tun bɛ fɛ ka mugujugu ci ni o yɛrɛ sara maa wɛrɛ kɔni ma sa nin ko in na nka an b'a yira la k'a fɔ ko yɔrɔ min filɛ nin ye ni o ye Akabar ye ale yɔrɔ ye walejugu tabaw kɔni kɛlen don k'u ka wale kɔni caya yen kosɛbɛ u yɛrɛ kɛlen don ka yen k'u dagayɔrɔ ye o de kɔni kama Faransi kɛlɛbolo yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko olu bɛ to ka u ka lakana yala ninnu kɛ yɔrɔ in na walasa ka yira walejugu tabaw la k'a fɔ ko olu bɛ yen wa k'olu bɛ ko bɛɛ kɛ walasa k'u bɔ nin yɔrɔ kɔfɛlen in na an balimaw ni kibaruya dɔ tun b'an bolo ka da u tulo kan an ni ce aw ka kulomajɔ la